Bi février kalo tile tay samba flani mugan ani kele aw munu ban filɛ sanga na ka wakati an ka bololo kana la Mali kɔnɔ fo ka taa se Mali kɔ kana ma an bɛ aw bɛɛ fo a ka wakati o cogoya la aw tun bɛ ka waati kunkuruni kunnafoni min ma kɔnɔ Mali kunnafoni.net ale jabaranin kan ni o waati seli a y'o bisimila. Énergie ɲamayaso k'a b'a da Bamakɔ ka bɛɛ kulo kan ka fɔ kunu février kalo tile 9 san 2021 ani kelen na sa Côte d'Ivoire ka jamana o kɔnda la kuranfili dɔ o tiɲɛna yen nɔ min ni a bɛna kɛ sababu ye ka mégawati 100 fo ka taa se a 30 masa o bɛ maa minnu bolo sa ka gɛlɛya don olu ka kuranko la nin don masina yi o la sa an ka faba o kɔnda la o de la EDM ni a bɛ Côte d'Ivoire ka jamana o kɔnda la o cakɛlaw kɔni bi ka waleya sugu bɛɛ kɛ walasa ko olu bɛ se ka segin o cogoya la EDM SA n'o ye an ka Mali EDM ye sa ale kɔni ya yafa ɲini kɛ Bamakɔkaw fɛ ni gɛlɛya in bɛna se maa minnu ma. Kabini février kalo tile 8 san 2021 ani kelen ni an ka kɛnyɛrɛ ye karamɔgɔw ni olu bɛ baarabila la ka sababuya kɛ ko u ka janvier kalo o sara o ma kɛ kalan min yɛrɛ ni a tara dɔgɔkun 2 bɔɲɔgɔnko ni o ye nin ye denmansaw olu kɔni kelen don ka u ka dusumakasa ni ka o yira ko n'a fɔra ko san tɛmɛnen na kalan ma kɛ ɲinan kalan fana min ni a daminɛna karamɔgɔw bɛ ka u ka baarabila banbali ni ka o daminɛ o de la u fana y'u ka dusumatɔrɔ ni ka o yira Maula. Sefawari million kele ani 180 sa o de donna ɲɔrɔnkaw ka dɔgɔtɔrɔso min bɛ yen nɔ ni ale kɔnɔfara yɔrɔ ni o tun datugulen don ka sababuya kɛ nafolo ko ye fara ɲɔgɔn kan jɛkulu min bɛ ɲɔrɔnkaw fɛ yen nɔ sa ni ale bɛ wele ko emergence olu de ye ni musaka ye ni k'a bɔ k'a don kɔnɔfaraso in ale la sa u y'a don fɛn minnu ni fɛn minnu na o de ye ko o kun ti a yɔrɔ la ka peinture ka o kala ani ka tila tuguni ka kuran 2 ani sumaya bara o 2 ni ka o kɛ a kɔnɔna la batterie u ye o fana san ko o bila kɔnɔ ka a kun fo ka taa se a fenêtre ma ka o bɛɛ lajɛlen ni ka o labɛn. Yusuf Keita ni bɛɛ b'ale wele ko Petit Gimba ale tun bɛ an ka kasobonba o kɔnɔna la kabini novembre kalo san 2020 a minɛkun kɛra fɛn min sa o de ye k'a fɔ ko a ye ja dɔ kɛ ja min ni a bɛ ka an ka kiiri tigilamaw ka olu dɔgɔya o ja in kɔnɔna la o de y'a to u y'a minɛ ni ka taa n'a ye an ka faba kɔnɔna la yan sa kasobonba o kɔnɔna la an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ Petit Gimba u y'a bɔ an ka kasobonba o kɔnɔna la ni ka taa n'a ye kɛnyɔrɔbakaw olu ka kasobon kɔnɔna la min ni Siriki Nfa Konate ale fana bɛ yen nɔ Siriki Nfa Konate min yɛrɛ sa ni ale minɛna k'a fɔ k'a ye sefawari miliyari caman ni ka o de yurugu o wari caman ale nafolo o la n'i y'a ye Petit Gimba ale bɔra an ka faba kɔnɔna la kasobon na ni ka taga kɛnyɔrɔbakaw ka kasobon kɔnɔna la a kun kɛra fɛn min sa o de ye k'a fɔ a tɛ ka an ka faba kasobonba sariyaw ni ka olu labato. A bɛ dɔgɔkun damadama bɔ bi Bamakɔkaw olu bɛ ka buru kala ni ka o san sefawari dɔrɔmɛ 60 o de la dɔrɔmɛ 10 o farala buru sɔngɔ kan ka kɛ ni fɔlɔ buru tun ye sefawari dɔrɔmɛ 50 de kilancɛ tun bɛ feere dɔrɔmɛ 25 nka sisan a kilancɛ bɛ feere sefawari dɔrɔmɛ 30 o de la o kɛlen don gɛlɛyaba ye Bamakɔkaw olu bolo ka kɛ ni buru feerelaw yɛrɛ tun ye baarabila kɛ min ni a ye tali kɛ tile 40 min ni a ye tali kɛ l'heure 48 o bɔɲɔgɔnko kan walasa gɛlɛya min ni a bɛ buruko o la o bɛ se ka nɔgɔya cogoya min na buru yɛrɛ n'i y'a ye a gɛlɛyara ko dɔ de farala farni ale sɔngɔ kan. Sibiri tɛmɛnen na sa mouvement Boubacar Sidiki Sangare ni ale ka mouvement o bɛ wele ko BSS ale ye jibondo ni ka o di Lafiyabugu sugu maaw ma Lafiyabugu yɛrɛ sa ale bɛ an ka sigida o 4nan na a baaraw bɛɛ kɛra Lafiyabugu maaba caman olu ɲɛna Lafiyabugu maabaw u ye foli kɛ ni ka taa Boubacar Sidiki Sangare ale ka mouvement in maaw olu yɔrɔ la Boubacar Sidiki Sangare min yɛrɛ sa ni ale sigilen tɛ an ka jamana kɔnɔna la a bɛ an dafɛ jamana de
la ni o ye Côte d'Ivoire kaw ka jamana o kɔnna ye a y'a laɲini k'a fɔ ko kalo kalo ko a bɛ sɛfɛ wari miliyɔn 3 ni ka o de bɔ a sara la k'o di wasaden ma wasaden min ni olu ɲɛsinen bɛ sigida 4nan koɲɛw ma walasa u bɛ se ka sigida 4nan ale baaraw gɛlɛya minnu bɛ a kɔnɔ olu bɛ se ka sabati cogoya min na. An bɛ taa kokan kibaru la Cadikaw olu fɛ yen nɔ san 30 kɔfɛ sa ni Déby Itno ale bɛ fanga la u ka jamana o kɔnɔna la u ka fanga sinamatɔn olu kɔni farala ɲɔgɔn kan ni ka cɛbɔ kelen ka o sugandi u bɛɛ tɔgɔ la parti 16 kɔnɔna la u y'u bolo ɲɛsin maa kelen ma n'o ye Théophile Bankore Théophile Bankore ale bɛna maa bɛɛ jɔyɔrɔ ni ka o fa o yɛrɛ la ka fɔ sa u n'u ka kalafili jamana ɲɛma kalafili kɛ sa kalo 2 o de bɛ u n'o cɛ. Chilikaw fɛ yen nɔ kunu tarata olu kɔni ye maa miliyɔn sɔrɔ u ye maa minnu ni ka olu boloci coronavirus ale bana ko la tile 6 kɔfɛ sa ni u ye bolociw baaraw ni ka olu daminɛ maa caman u ye olu boloci maakɔrɔbaw yɛrɛ fana caman bɛ a la ka taa se u ka foroba kɛyɛrɛye cakɛlaw olu caman bolocira ani u ka kɛnɛya tigilamɔgɔw u farala olu kan olu minnu yɛrɛ fana ni boloci fɔlɔ la olu la kabini décembre kalo tɛmɛnen na nin kuma in fɔra u ka kɛnɛya minisiriso tigilamaw olu fɛ. Mali kunnafoni jabarani lajɛbaw ni kunnafoni tun bɛ an bolo kɔrɔ bi ni k'a da aw kulo kan aw ni ce aw ka lajɛliko ɲuman na halisa a ye timinanja an ka vidéo emeli a n'a partageli fɛ aw ka abonné an ka page Facebook ani an ka page YouTube kan aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ.